Donald Trump ye laseli kɛ ko a bɛn'i kanbɔ Ameriki jamana ka jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a siɲɛ sabanan na, a ka so Mar-a-Lago, Floride. In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States. Dɔgɔkun kelen u ka camancɛ kalata mun kɛra ni Demokratiw olu ye Sena jɔyɔrɔ sɔrɔ Sena la, nka hali bi ni samasamali bɛ wasadenso filanan koɲa la, a tun jigi dalen bɛ k'a fɔ ko a ka bɛrɛbɛrɛtɔn, ni o ye GOP, k'olu bɛna sebaaya mun sɔrɔ, ko a bɛna i sinsin o kan ka sɔrɔ k'a ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲinini k'o laseli kɛ yaasa ka se ka a fadenmaw k'olu mabɔ a la. Nka yann'o ka kɛ, Trump kiiri kɔni bɛ kan ka bɔ a la sisan, ka da kan a ye cɛbɔ minnu kɔkɔrɔma don, olu ma sebaaya sɔrɔ Demokratiw ɲɛkɔrɔla la. Trump, gɛlɛya wɛrɛ fɛnɛ b'a ɲɛma, ni o ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ senna sariya fanfɛla la, kɛrɛnkɛrɛnnenya Ameriki jamana ka kiiribulon so, ko a ye gundo sɛbɛnfura dɔw ta ka taga n'olu ye a ka so, minnu yera minɛn dɔw kɔnɔna la ye a ka Mar-a-Lago so la. A ka ladilibagaw ani a kɔkɔrɔmadonbagaw, olu kɔni tun y'a a ɲini a fɛ ko a k'a to ni u ka camancɛ kalata ninnu banna ka desanburu kalo tile 6 ma kɔnɔ, o b'a sɔrɔ u ka wasaden kalata o tako filanan mun bɛna kɛ Georgie, o tɛmɛna, yaasa ka sɔrɔ ka hakilila yira. Nka Trump, ale mun kɔrɔtɔlen don ka segi ka na foroba kɛnɛ kɔnɔna la, bɛ fɛ ka a fadenma minnu fɛnɛ bɔ yen, ka olu ɲɔnti ka bɔ yen, ni a dɔ ye u ka Floride gouverneur, ni o ye Ron DeSantis, ale mun sera ka kalata sɔrɔ, ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la, ani mɔgɔ caman b'a a ɲinina fɛ sisan u ka bɛrɛbɛrɛtɔn kɔnɔna la ko a k'i kanbɔ. Ameriki jamana kɔnɔna la, jamana ɲɛmɔgɔ kelen dɔrɔn de sera ka u ka dɔfɔ kɔnɔna la fanga ta ko sarati fila kɛ minnu ma tugu-tugu ɲɔgɔn kɔ, ni o ye Grover Cleveland san 1884 ani san 1892. Again, thank you very much. God bless you all. Thank you.